Balimao Annokuma, très urgent. Bien lundi 6 février 2023, Malion a une vidéo partagée bien avec Assoro. Mali flek à boss sama ouro flanché de bi. Ambe président Assimi Fo, ambe autorisation moro bella djelen fo. Malion janfa jumen comment contrôle la. Niger be janfaina. Erebelissement moro be janfaina. En même temps aussi, France be janfaina, ministre be janfaina, ani Malien denweraw do be Bamako konnana, ani Mali duguweraw la. Plan jumɛn kun b'u bolo n bɛna révélation kɛ dɔ bɛ sɔn ka kasi bi mais Mali bɔra sama woro flancɛ hali bi restons vigilants u ka plan fɔlɔ kɛ jumɛn ye nin cɛ mun filɛ nin ye ko Guillaume n k'aw ma n ko Béninois don Béninois tɛ dɛ Congolais de don nin cɛ in nin de kun bɛ ka kuma ni rebellissement mɔgɔw ye k'u tɔ la ja la fariya ka Malien den wɛrɛ minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔ fasoden jugu minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔ a bɛ ka mɔgɔw recruter ka Maliens recruter k'u bila u ka Assimi la gosi k'u bila u ka fanga la gosi Guillaume Ngefa nin tun ye ministre droit de l'homme ɲɛmɔgɔba de ye président Assimi filɛ ka nin de gɛn ka bɔ Mali la nin gɛnnen mun filɛ sa u ka plan bɛɛ de échoué bɛɛ u kun kɛlen bɛ k'u ka sɔrɔsiw fana bila Mali la zone des 3 frontières u kɛlen bɛ ka taga terroriste ɲɛmɔgɔba bɛɛ bila yen u ka avion olu fana pɛrɛlen kun bɛɛ rebelle bɛ marifa kisɛ kelen ci dɔrɔn an bɛ répliquer dɔrɔn an bɛ kisɛ kelen ci rebelle la dɔrɔn u b'a fɔ k'an bɛ ka taa tamasɛkiw faga o moment kelen fana tuguni dɔw fana bɛ Bamakɔ kɔnɔ olu fana bɛ wuli mankan ci la ah non an tɛ constitution fɛ a bɛ taa u b'u to la dɔrɔn u b'a fɔ ko Assimi ka fanga bila donc n'o kɛra u ye mun kɛ Kadafi la u kun bɛ n'o kɛ Mali la mais Ala bɛ Mali fɛ segukaw aw ka dugawu minɛ Maliens restons vigilants et puis u kɛlen bɛ ka taga terroristes bila Mali ni Niger frontière mun na la zone des 3 frontières o dugulamɔgɔ caman fana bɛ yen nɔ olu fana bɛ ka wuli ka muruti bi kɔrɔbɔrɔ minnu bɛ yen nɔ les Songoyi olu caman fana wulilen bɛ o vocaliw bɛ yen n bɛ n'o fana ta la an bɛ jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ révélation ba de bɛ bi vidéo na a y'a partager diɲɛ bɛɛ ka sɔrɔ RFI kun pɛrɛlen don France 24 kun pɛrɛlen don e ma ye tamasɛkiw kun commencera ka mɔgɔw la muruti ka tamasɛki wɛrɛw jatigɛ k'u ka Bamakɔ bila ko Bamakɔ ka bɛna wuli tamasɛkiw contre la a bɛɛ nkalon ye Ala yɛrɛ de Mali bɔ sama woro flancɛ Ala ni ɲɛmɔgɔ ɲuman mun b'an bolo n'o ye président Assimi ye vraiment an bɛ Assimi fo Assimi baarakɛɲɔgɔn b'an b'a bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Modibo Kone fo a ka vigilance yɔrɔ la k'a ye an bɔra nin bɛɛ kalama Modibo Kone le patron de la SE merci et bravo an bɛ premier ministre Sogɛli fo ale fana bɔra ka jahanama tasuma jigin kun premier ministre Sogɛli an b'i fana fo an bɛ Ablaye Diop fana fo vraiment a ye wuli ka jɔ min en tant que ministre des affaires étrangères an b'a fana fo an bɛ colonel Ismaël Wage fana fo an bɛ Maliki Diaw fo an bɛ Sadio Kamara fo an bɛ le colonel grammairien Ablaye Maïga vraiment an bɛ garde-vous bila ye hali sini ka discours bɛ n kɛra la que Dieu te bénisse an bɛ transition mɔgɔba bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Imam Umaru Jara fana fo an bɛ Mali ministre bɛɛ fo an bɛ CNT mɔgɔ bɛɛ fo aw bɛɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an b'aw kɔ bi an b'aw kɔ sini baara taabolo ka ɲi an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma walayi nin cɛ in kun ka laɲini kun ye min ye ani rebelle bɛ ɲɔgɔn kalama ani Maliki Konate ninnu bɛ ɲɔgɔn kalama o de kosɔn an k'aw ma n ko maliden minnu bɛ bɔ ka Mali lagosi Bamakɔ kɔnɔna na awa nin sera wagati ye président Assimi i ka rigueur de don kow la mɔgɔ bɛ bɔ ka Faransi defa Bamakɔ kɔnɔ a bɛɛ minɛ i ka taga n'u ye 40 km de Bamakɔ hali ni m'u don kaso la n'u segira ka na kuma dɔ bɛ n se k'olu fɔ réseau sanfɛ janfa in kɔnɔ ka dun sisan anw ni rebelle kun bɛ tu ɲɔgɔn na dɔrɔn u bɛ avion wuli ka taa Kidali ta u bɛ i n'a fɔ u ye mun kɛ Karafira ka taa Benghazi k'u ka quartier général u b'u to Kidali ka Mali bɛɛ déstabiliser ka Mali nɔrɔ bɛɛ bɔsi na o de kun y'u ka plan ye alhamdulilayi jɔn kun bɛ k'o plan dilan ani Faransi ani rebelle ani Niger ni cɛ in de kun don ko Guillaume nin ye Congolais de n ko b'a ma kunun n ko Béninois don o ye erreur ye mais Congolais de don ani Maliki Konate ninnu ani Mali fasoden jugu dɔ wɛrɛw bɛ Bamakɔ kɔnɔna na i m'a ye tubabuw nana don an kan ko liberté d'expression ne ma fɔ Assimi ɲɛna n'a kana démocratie kɛ n ko sɔrɔdasi de don ni mɔgɔ min ye manamanakan fɔ Mali ma an kana fɔ ko ni mun ma se aw ma dɛ u b'a kɛ i n'a fɔ u b'aw fɛ u b'aw sɔgɔrɔ mais u bɛ Mali buruja alors que Mali burujatɔ aw de ye Mali ɲɛmɔgɔw ye an bɛ k'o de yira aw la aw yɛrɛ y'a ye sa a bɛɛ kɛra awa nin ye MINUSMA gɛntɔ la de MINUSMA ɲɛmɔgɔ min gɛnnen filɛ a ye MINUSMA tɔ bɛɛ gɛn ka bɔ yan an tɛ MINUSMA ko la Assimi an kɛ nin b'i kɔ an b'i dɛmɛ i ka baara taabolo ka ɲi ka tila k'a fɔ an ɲɛna tuguni u kɛlen bɛ ka taga Mali ni Niger frontière fana na ani Niger ni la zone des 3 frontières Mali Burkina Niger o zone des 3 frontières la u kɛlen bɛ ka taa terroriste ɲɛmɔgɔba baden de bila o yɔrɔ kelen o fana na tuguni o terroriste groupe de bɛ yen nɔ u ni Faransi kan cɛ 30 km olu fana bɛ ka taa kɔrɔbɔrɔw de faga yen nɔ a ye kuma in lamɛn dɛ Niger kɔrɔbɔrɔw fana wulilen bɛ ka kangari da ko n'u ma olu ka sécurité fɛ k'olu bɛ marifa ta o audio fana bɛ yan an bɛ n'o audio fana k'a la o de kosɔn ka mango Ala bɛ Mali fɛ walayi Mali mɔgɔbaw ye dugawu fɛn fɛn don Mali ye Ala y'a bɛɛ lajɛlen minɛ u kun bɛ fɛ ka jahanama tasuma de wuli Mali fan bɛɛ ka Bamakɔ kalaya ka Mali nɔrɔ kalaya ka zone de 3 frontières kalaya Bamakɔkaw u bɛ
mɔgɔ la bɔ Bamakɔ kɔnɔ olu bɛ wuli k'a fɔ k'u tɛ Assimi fɛ rebelle fana bɛ bɔ k'u tɛ Assimi fɛ France 24 pɛrɛlen don RFI pɛrɛlen don donc u tun bɛ fɛ k'a bɛɛ coordonner de donc ala y'a kɛ a bɛɛ déjouer o de kosɔn guerre ye communication de an bɛ minnu fɔ réseau kan aw kana jɔ a la an ka kumakan bɛ taa diɲɛ fan bɛɛ an ka kumakan de b'u ka plan bɛɛ tiɲɛ k'a fɔ an balima tamasɛkiw ɲɛna vous êtes les bienvenus à Bamako. Bamako appartient aux Touaregs. Bamako appartient au peuple. Qu'elle était flani mokoche. Mali anga nyogon kalanga mbolo di nyogon ma anga na bi nununga manamana jeune konana. C'est le moment de faire l'union sacrée pour sauver la patrie, pour aider Assimi à achever, pour aider Assimi. Sans quel Ijini Moura, sans quel avion bidrou. Et sans quel forage kemefla, sans quel président Assimi, mon fille million kelen kumbora Mali kono bébé kasiki kana Mali kono bi grâce au président Assimi. Et sans quel dugu keme seginin ko libéla, sans quel okolso ba quel o daire la. Hali bi progrès be ka ke. Ministre ni tche ni ne be ka taga gouvernement fana ka rigueur dun. Marfa kro be kana Assimi blende keme duruni ko de sang. On en a samedi passé. Alhamdoulilah avion kro frabe kana marama fond de be kana. Assimi ne blague pas. Donc, Koyoro Fayana, ambe fenge, ojo dobe non. Niger mogo dobe ka ojo doke, au nangala menyo fait. La zone des 3 frontières. Terroriste nyamogo munu, ou keleme ka Niger mogo de Bali, ou kayoro la ko di terroriste ma. Farasi nyabala, G5 Sahel nyabala, Barakan nyabala, ayala je, ou ka force oni munu frabe no be nyabala, au nanga janga ojo ina menyo fait. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayalame. Bonjour à toute la Oumma du Niger, à l'interne tout comme à l'externe. Donc, quand il y a fo nyana mbesi ojo inka, quand il y a fo bela jele nyana quand il y a fo bela jele ni urgent di. Ou keleme ka ta terroriste baden de to Niger o terroriste fana be ka ta Niger population mogo do be koroboro munu be na ni shiawere munu be o terroriste fana be kulu gen ko buka so kono terroriste de be ka ta mogo ka so boshula ko tiya ke Niger président sigilen ba te ka kuma Niger nya mogo be ka kuma parce que be fedron ale ba ka jamana don saraka pour que Francis Sago ka ke Mali ka ci Burkina ka ci voilà le plan qu'elle a aujourd'hui c'est lundi 6 février 2023 maintenant au blaka ojo ina me o dugula don de fana wulen be bi u be ka kangar da Niger président ye aw ni ngani ojo la me ɲɔgɔn fɛ segu ka aka duwaw minɛna billahi Mali mɔgɔba bɛɛ aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wallahi Mali tɛ to Burkina tɛ to kɔfɛ donc an ka ɲɔrɔ lamɛn. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour à toute la Oumma du Niger, à l'interne tout comme à l'externe. Je m'appelle Soumel Moukela. Je suis ressortissant du Gorouel. J'aimerais m'adresser à ceux qui disent qu'ils sont les autorités de ces pays. Niger. Que c'est à eux que revient la sécurité et la cohésion au Niger. Ces cris de cœur, je le fais parce que je suis ressortissant du Gorouel. Plus particulièrement ce que nous appellent communément le canton du Gorouel et particulièrement le canton de Yelka, je dirais. Ce qui se passe ces 2 derniers jours-là dépasse l'entendement. Nous l'avons vécu une fois, c'est passé. Même pas c'est passé, mais ça continue. Aujourd'hui, nous sommes revenus dans cette situation plus grave. Parce que Kégué, c'est le centre du Gorouel. C'est inconcevable, c'est incompréhensible qu'on nous dit Kégué, qui est le centre du Gorouel, est sommé de déguerpir toute sa population. Voilà. Parce que les terroristes n'en veulent plus d'eux là-bas. Voilà. Et Bankilare, d'où il y a une base militaire du G5, plus de 2000 éléments. 2000 éléments. Stationnés à moins de 30 km, Voilà. 30 km de Tégué. De l'autre côté de Tégué, en allant à Wanzarbe, à moins de 25 km, Voilà. à plus de 1000 éléments. Voilà. Tégué au bon milieu. Voilà. C'est-à-dire, terroristes bɛ ka dugu min mɔgɔw wuli k'u ka wuli ka b'u ka dugu la
Franci ka G5 Sahel mɔgɔw ka sɔrɔsiw basiw n'a yɔrɔ cɛ 30 km seulement ko ka taa terroristes gɛn u dɛsɛlen b'o la tellement u bɛ fɛ ka Mali ci tellement u bɛ fɛ ka Burkina ci tellement ils sont égoïstes méchants a y'a lajɛ cɛ bɛ ka mun fɔ. Je ne suis pas stratège de guerre. Je ne suis pas aussi quelqu'un qui a une spécialité en la matière militaire. Mais c'est inconcevable qu'on nous dise qu'entre les deux points, la Pankilare et Wanzarbe, au milieu, que le terrorisme puisse demander à une population de guerre et que les gens de guerre puissent pour se retrouver à Pankilare ou bien à Terra. Voilà. Non. Voilà. Non. Voilà. Ça ne se justifie pas. Voilà. Nulle part au monde. Voilà. Où nous sommes dans un état, voilà. Où nous ne le sommes pas. Voilà. Voilà. Nous avons d'abord un problème qui dépasse l'entraînement depuis des années. Voilà. Nous avons un problème de route. Voilà. Nous avons un problème de route. Donc, quand il faut bella gelingen. En matière d'aliments et autres, nous partons le faire vers le Burkina. Voilà. Cela n'a pas suffi toutes ces années-là. Nous sommes dans cette situation. Personne n'a songé à nous en sortir de ce problème-là. Maintenant, plus pire, on nous observe, on nous laisse avec le terrorisme menacés, tués, enlevés, embastillés, voilà. Prendre des otages et rançonnés. On est à la tchè. Niger bazou B. G5 Sahel bazou B. Imanoto Mali et France qui a G5 Sahel gain. Bon, ou ka bazou ni dougou ni 30 km seulement. Ou bareme ka terrorisme qu'elle est Niger ou toyo ou ka Niger population faka. Parce que drobe fait ka Burkina chi, parce que fait ka Mali chi. Aïe Niger présent bazoum global. S'il y a une zone qui devrait en sécession, une zone où devrait avoir une rébellion, c'est bien le Gorouel. Voilà. Je l'ai dit en âme et conscience. Voilà. Et c'est juste du Gorouel. Je sais la situation que le Gorouel est en train de durer. Et à travers ce qui se passe ces 48 heures ou 72 heures là, que le Gorouel est abandonné à son sort. À son sort. Gorouel est Mali, la zone des 3 frontières. Mali ni Niger frontière, Mali ni Burkina frontière. Kouka ou ka population sécurisée. Ou y a préféré ka terroristes ou toye ou ka taga Mali ni Niger frontière là, quand on Mali attaqué, comme sauter terroristes ou bolo, chirotu bolo, diagoya mogo munumbe dougula, terroristes de beka tago mogo genku, bouka so kono, ka to so tigiata, Niger présente ka kuma, farasite ka kuma. Ayre nyabala de, hal nuko koube téléphone taka woleli ke, oube réseau betege. Aou ni ala na kratia, nte complot, nta dale kene kasa, nta dale kene kasa, anga kuma tolame. Fils du Gorouel, c'est un cri de cœur que je vous lance. Voilà. Cessez nos querelles byzantines, nos querelles intestines. Donnons-nous la main. Soit on nous accepte dans le Niger, on veille sur nous, notre sécurité, notre intégrité, notre santé. Soit nous ne sommes pas nigériens, voilà. Et nous saurons quoi faire. Abana. Parce que trop, c'est trop. Wallahi. Trop, c'est trop. C'est le centre, le cœur, le poumon du Gorouel qui est attaqué. Wallahi. Et aussi des autorités. Voilà. Donc si nous sommes abandonnés, que nous le sachions et que nous nous donnons la main pour envisager d'autres perspectives. Voilà. C'est le cri de cœur de ce moment. Vraiment. Et je demande à ce que ça soit partagé. Voilà. Que ça soit partagé. Voilà. Jusqu'à ce qu'ils disent qu'aujourd'hui, c'est eux qui sont le décideur de ces pays. Voilà. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah bana. Ni koroboro de kashikan tanto luka dugu ube ko begen ko buga dugu la Bazoum ye aka dugu la denw ku baluka villa ka di terroriste ma Bazoum ne be kan Niger de ka makoronga nisonja dro al Niger mo be sarali ka saratu la ay farafinga juguya ye Malien wanga chesiri halibi farasi bolo konale kuntara ko Mali kunga ko bana ala de barka do Mali la. Que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse le Burkina Faso. Ni ala sonama président Ibrahim Traoré ambiko président Assimi ambiko président Mamadi Doumbia ambako ni ala sonama c'est l'Afrique qui gagne. O de kundo ka fo ngena ni jamfa inde kumbende yani ni yoro fana ka ketuni Niger et comment on appelle yani ni yoro ka ke et comment on appelle là et fenga fana bora ka vidéo do ke Niger mo bora ka vidéo do et fenga et Burkina autorité mo do bora ka vidéo do ke meno fana ira la Burkina be do bora ka vidéo do ke angoira. Depuis que les terroristes sont menacés du côté du Burkina et du Mali, ils se sont repliés sur les communes du Gorouel et de Pankilare. Aujourd'hui,
Toute la partie nigérienne de la zone de 3 frontières est sous contrôle terroriste, à savoir le département de Bankilare, le département de Terra et plus précisément les communes rurales de Bankilare, Djagourou, Gorwol, Kokoro et Mehana. Au vu de cette situation d'insécurité grandissante reconnue au niveau national et international, on aurait pu s'attendre à la mise en place d'un dispositif sécuritaire particulier. Mais malheureusement, au regard de ce qui se passe, nous nous sentons abandonnés par l'État du Niger et nous sommes aujourd'hui en présence de ce qui s'apparente à un génocide et à un crime contre l'humanité. Donc vous avez tous entendu. Donc Niger a donné bide ko Niger beka ayera ka dugula dem ou sacrifier ou saraka wala sama koronga ni sonja. Que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse le Burkina Faso, que Dieu bénisse la Guinée, que Dieu bénisse les pauvres citoyens vraiment qui souffrent partout au Niger et partout dans le monde entier. Donc, amena do vidéo faji sabana kono. Ne message tellement kanyafo bela jelengena. Un message très très urgent. Et ne message tellement doye terrorisme donne be technique courant là. Ube bombe do dugu jukoro. Ka war da bombe sans fait. Ni bloqué ni war bine duguma awa désormais ka to ka war ta duguma de. Terrorisme be bombe de dugu jukoro ka chenchen daka ni war sama doron chenchen be da bombe contre bombe be éclaté et ni war bébé ça o de fleni a photo flemena ira la billet lundi 6 février 2023 aw nanga jango fana la me moraka wari jami bla sisano donc tamashien de do kati bema beka laje beki i janto ala beki kolashi ala jamana jugu donendo ni fere de la sisa obe dugu tige oube ka chenchen tige ka wari kundo ala mais bomu ndebe chenchen koro ni wari sama doro chenchen me jigini minga bomu inga abi bomu wi donc beka kuma e bien fait bere ki i kolosi ni na kosobe parce que nous ye ni keka wafla bie do ala dem sen ta sama de ma koroba re de bo osama faut eta ko fe kololo ni nimisa ko donc chaque fois qu'on groupe ga na ye ni ki bala fana soro ambu bla groupe kan kwa parce que avant an de meka ere tanga kan ere kisi merci abela jere mere donc na ye war bine duguma kana to ka war table ne terrorisme beta na war bine sarabadaka terrorisme de be bombe do dugu jukoro ka war da sans fait ni war sama doro bombe be éclaté et ni war bebe taka ala kan kisoma ni ki communiquer tellement ko fayana amanga mali karamo ba bela jelen fo vraiment mali mo ba waka do minana et anga foli be Chérif Cheikh Tiamé Aïdara kabako furatigi vraiment Chérif Cheikh Tiamé Aïdara niaka furata vraiment furudimi diabète erendimi vraiment abika banaban peu aka numéro 78 78 03 03 bien lundi 6 février 2023 ambe Ousmane Chéri Maran Aïdara fo ambe Bouye Aïdara fo anga tchakoroba ambe Siguka ka belebele fo Sego Lassana Kandé ambe Imam Diko fo ambe et comme on appelle là ambe chrétien ka nyamoko bela jele fo vraiment ambe Somali Soma Mali Dosso Burkina Soma Burkina Dosso les Naba vraiment Mali Burkina Niger et Guinée vraiment ala ka herake bela jele odi kundo akambe